An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na. Kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ye sibiri tɛmɛnen, avril kalo tile 23, dama binna ni mɔgɔ 12 ye Sirabaya. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ Sirabaya ni ale bɛ Faleya Kinɲɛba, Kayi mara la, Damankɔrɔ dɔ kɔni de tun bɛ yen nɔ, ni a yirala k'a fɔ ko nin dama in kɔni tun ye chinois olu ka mine dɔ ye. Olu kɔni tagalen kɔfɛ ka bɔ nin yɔrɔ in na yen nɔ, dugudenw olu seginna ka taa dama de la nin yɔrɔ kofɔlen in na yen nɔ. O kɔni kɛra sababu ye mɔgɔ 12, dama cunna ni olu ye ka olu bɛɛ faga. K'aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ tile damadɔ sɔn'o cɛ, mɔgɔ 7 olu fɛnɛ tora dama bin na Kofin, o bɛɛ ye Faleya komini kɔnɔ. Faleya ale dugudenw kɔni ka fɔ la ko chinois olu kɔni taara ka dama dingɛ kɔni kɛ olu ka yɔrɔ la yen nɔ, ko nka ko ka bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko kuran tɛ olu ka yɔrɔ la yen, ko wa fɛnɛ ko kɛnɛyaso tɛ yen, ko olu kɔni bɛ u débrouiller nin damada ninnu de la ni ka se ka wari dɔɔni sɔrɔ u yɛrɛ ye. Ko wa fɛnɛ ko samiyaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ, Faleya ale kɔni ye yɔrɔ ye mun kɔni bɛ tigɛ ka bɔ yɔrɔ tɔw la ni kɔ dɔ ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin duguden ninnu kɔni bɛ gɛlɛya caman kɔnɔna la yen nɔ k'a sababu kɛ u ka yɔrɔ yɛrɛ cogoya ye. An balimaw, ni kibaruya nin de tun b'an bolo ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.